Bi ame tarata dona avril kalo kile tan saba an balima aw bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara min b'an bolo ka da kulo kan o de ye kari don avril kalo kile tan kelen mali finitigi olu tɛgɛ da bingalikɛla maa saba kɔni kan an sɔngo kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an sɔngo gari kɔnɔna la ko kamelen saba kɔni be yen nɔ ni nunu kɔni bɛ sifina mɔgɔw ye ni u ka baara kɔni ye ka to ka bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma sɔmi kɔni de kɛra k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu kɔni bɛ gari kɔnɔna la mɔgɔw kɔni ye wele bila finitigiw ma olu kɔni nana ka na ninnu maa saba kɔni minɛ ka taga ni u ye ka an bɛ wagati minɛ i ko sisan ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa u ni mɔgɔ minnu kɔni bɛ jɛ ka u ka bingalikɛ wale ninnu kɛ u bɛ se ka olu fɛnɛ yɔrɔ fɔ cogoya min na kibara wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o da u tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ye mali kɛnɛya tigilamɔgɔw k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko olu kɔni bɛna taa tile duuru baarabila dɔ kɔni na ni o bɛna daminɛ avril kalo tile 26 kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu olu kɔni ye sɛbɛn kɔni kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni olu kɔni ka laɲini ma sabati sɔni avril kalo tile 26 cɛ ko olu kɔni bɛna taa tile duuru baarabila dɔ la olu kɔni ka laɲini ninnu kɔni na ala kumaba kɔni ye ko mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka se ka karti amo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni dilan kɛnɛya baarakɛlaw ye ni o karti amo in kɔni bɛna kɛ fu ye walasa cogoya min na kɛnɛya baarakɛlaw olu kɔni bɛ se ka u ka kɛnɛya sabati ale ni ka se ka u ka denbayaw kɔni ka kɛnɛya sabati ka sɔrɔ u ma wari bɔ laɲini dɔ fɛnɛ ye mun ye ko sanfɛmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka u sen bɔ hakɛ ɲini jɛkulu olu kɔni ka baaraw taabolo la cogoya min na walasa u bɛ se ka u ka baaraw kɛ u fɛrɛ ma laɲini dɔ fɛnɛ ye mun ye ko insp ko o baarakɛlaw olu kɔni ka wari dɔ kɔni bɛ kunbalana ko kabini san 2018 ni o kɔni ye olu ka hakɛ dɔ ye ni o tɔgɔ ye ko ristur ko ka taa san 2018 na san 2019 fo san 2020 ko o kɛnɛya baarakɛlaw olu kɔni tɛgɛ dɛsɛlen don ka da u ka ristur kan u ka laɲini dɔ fɛnɛ ye mun ye o wari ninnu ka se ka labila joona o tigiw ye ale nin fɛnɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka sɛbɛn kɔni kɛ sɛbɛn kɔni bɛ tali kɛ olu kɛnɛya baarakɛlaw olu kɔni ka ɲɛtaga kan u ka baara hukumu kɔnɔna la walasa kɛnɛya baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka a ta fan dɔn a ka baara kɔnɔna la kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye kɛnɛya minisiri ale ni mali kalanko minisiri olu kɔni bɔra ka ŋunuŋunukan dɔw kɔni ngalontigiya k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kunnafoni ninnu kɔni tɛ tiɲɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kabi ka coronavirus o kɔni boloci kɔni daminɛ mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na a boloci kɔni daminɛla kɛnɛya tigilamɔgɔw la o hukumu kɔnɔna la ko maa dɔw kɔni de bɛ yen nɔ ni olu kɔni ka laɲini tɛ nin boloci ale kɔni sabatilen ko olu kɔni bɛ ka ŋunuŋunukan dɔw kɔni kɛ walasa ka mɔgɔw kɔni lamuruti boloci ma ko ŋunuŋunukan fɔlɔ kɔni kɛra mun ye ko coronavirus o kɔni boloci kɛla kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu na ko kɛnɛya tigilamɔgɔ ma 4 ɲɔgɔn na ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛɛ tun ye muso ye ko olu kirikarala ko fo ka taa olu lada hôpital du Mali kɛnɛyasoba la ko nin kuma in kɔni tɛ tiɲɛ ye kɛnɛya minisiri ale kɔni ye sɛbɛn kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye kalanko minisiri ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kibara dɔw fɛnɛ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ kalansow ko olu kɔni bɛna datugu ko k'a sababu kɛ coronavirus waralen ye mali kɔnɔ kura ye ko nin kunnafoni in kɔni tɛ tiɲɛ ko a ma bɔ minisiri si kɔni da ko wa ko a ma bɔ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ da ko o sababuya la a ɲinilen don kalanden soma bɛɛ lajɛlen fɛ ale ni ekɔli karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ka a fanga fara ɲɔgɔn kan walasa cogoya min na waleya minnu kɔni bɛ coronavirus kunbɛn olu bɛ se ka sabati an balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ